Ambalima bamanangameno amunubeka chaque pro TV la gagne wati na mbalikono ani mbalikoka amba fo oni nyatuma o bismillah o ka bamananga kuna funi akeneka amba jira Allah ka fo bi bamananga kuna funi amba damna anga jamana kibara nasara konana amba jira Allah ka fo miye mali ministry mi naka bara belendo jakokuma ani izinukuma anga jamana konana noye monsieur Alassane Moussa Diallo amajira Allah ka fo ay tama belege ne ko buluda ani mali jago kolo nywache o ka se ka nywa famu jango mali be danga muna bibina amajira Allah ka fo ka saka ne fon songo gelali ani farn ko mi nate ka soro no kala ne wati na ikaru ka fo mi mali ministre mi naka bara belendo jago kuma no ye Alassane Moussa Diallo ikaru ka fo ani jago kala baw lu ko ne nywaye fo ka tabla izin tuguma ikaru ka fo lu ko ne nywaye amajira Allah ka fo nywaye ko nana ayajira ka fo mi la ni tama de be gouvernement bolo wala sa o ka se ka fere soro mi e karo ka fo baluko ani lanyini ko mu ka se ka sabati anga jamana re o konana Moussa Alassane Diallo aya jira ka fo ale ko no so jala ko sebe ka sagani jango mi e mali be danga muna bibina jamana be ka fere kura mun siksenka wala sa balu fo ka tabla balu sukaro tulu ani farmogo o so ka se ka no anga jamana konana namanya abike e karo ka fo abike tlenia ale dadira konana amajira ola ka fo abi wati chamabo mi sukaro ko kuma e o be ka tayanga jamana konana mi natlo tara bin wati na keme ani biduro katabla keme ani biworo mi ministre ko najara fo ni fen man kan ke anga jamana re okonana ko male jamana mi kadu ka fo fembe de bambo ambolo ko kulo sanfe ni wati na wa madaga abada sukoro farne mo ani malo ko daga gelya mbali manya mbali don re obolo amajira ala ka fo Moussa Alassane Diallo e ale ministre ko ra misigla ni wati na jakoko kuna fo katabla izin bakutila ajira ka fo ale ko ni misi wasalatu mana mina ni daga ko ni nyoye ajira ka fo ni wati na bara de besisa wa doka bo kumana wala sa baldon ka se ka lafiya balo ka se ka soro songa damatime diala anga jamana re o konana alisa ameto anga jamana konana amajira olo ka fo mamunu ko gwena ka bo jamana koran fanfe fo kana bla jamana chama fanfe munu nano daba mako mi e kar ka fo nan kama nazara kana les réfugiés munu bora banjagara kuro fo ka tabla Tombouctou ani kidale fanfe kele kongresa bo ka munu gwen kana jamana faba konana no yebo mako ye mi e kar ka fo mali ministre mu naka bara belendo buna adamadu ka lanyini ka sabati o ka lanyini ka sekoma no ye kunela asa bajalo Touré akone munu salo kondabo seno fo katabla zantigla katabo mamunu kongena kabo kelere nasra fe kabo jamana koran fanfe kata deme bani ko nyashi uma afalo oye balo fo katabla école de saku ani anyona chama na fo katabla enveloppe ayodi review no chama ne ma wala sa o kaseka nyo deme wala sa balo kaseka no bolo amajira ola ka fo abe sankele ana ko kan febo mi refusio kale munu gonga bo jamana koran fanfe ani jamana chama fanfe do ko be ka dabo ko ni wati na shiroto ubulu o de ko konnana wala sa shiro ka saka ko bolo mali manyamo o yefere kon sikisika kaseka manu ko deme wala sa mi sanji o kana seka gelala se uma ani ka boluko ani shiro ko foka tabla dumunuko ani kena ko nasara konnana kaseka odi uma o kadra konnana mi kunela asa Bajalo Touré anaka delegation o wela ka se mam ko folema mono be zatigla ani mono be sinu kaseka ta o ka bonya seko uma foka tabla kata deme chamata ko nyeshuma jamana re o tokola amebo anga jamana konnana ameta Côte d'Ivoire jamana konnana ambajira ola ka fo mi zigri Solomani Jara be kale mako masaka kura akone tama belebele ni ko boloda Côte d'Ivoire jamana konnana atara mami ka wele kadra konnana o de kono honorable Lassina Ouattara be kama ko Lasper ni Lasper ko fo ale kuruko o député wa fana Lasper ale tekele fana ale fana Alassane Ouattara ale ka conseil technique présidentiel ale wele bla zigri Solomani Jara ma wala sa ka se ka taka campagne ni ka anniversaire a ouverture médiatique ni ko ke ikaru ka fo ambajira olo ka fo akene ka zigi Solomani Jara mi mali kono ale le kera ma fole ka wele dog da kunda ajira ka fo ale ko mbese ka campagne ni ka ouverture ni ka ke ka wala sa mi ko ka se ganye Lasper bolo tuko mina ambajira olo ka fo ate do ko flabo mi Lasper zigi Solomani Jara ale bora ka fasa dumani ko da ala fasa mun na Jara Lasper kan boye Côte d'Ivoire jamana konona o kadra konona wala sa mi député kala mun kan ka ke Côte d'Ivoire jamana konona o labbe anu munyaka munyo ustabula wele komblara zigri Solomani Jara ma aka se kata Lasper aka campagne ouverture ni ko ke o kara femi ko jara zigri Solomani Jara kan boye Côte d'Ivoire jamana konana ma chama ko hakila ko zigri Solomani Jara katna se kata Côte d'Ivoire jamana konana mi Lasper ale ko ne wele blama zigri Solomani Jara anaka fanu o kon be Côte d'Ivoire jamana kono ni watina ame dugo de kesa alaka tani ka signo ya oyi
Alisa an bɛ to an ka kibara nasara kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ an bɛ taa Niger gɛlɛya kɔni bɛ Niger nin waati in na jango baloko dɛsɛ ani furako gɛlɛya o kadara kɔnɔna na walasa fɛɛrɛ ka se ka sɔrɔ o la o de kama nuni kɔni a dabɔ fili kɔrɔ ka wele bila CEDEAO ma o ka se ka hakili jagabɔ kɔni kɛ walasa min ye baloko ani furako o ka se ka nɔgɔya Niger jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ min ye Niger nin waati in na hali ni gɛlɛya kɔni bɛ yen Niger ka denw kɔni a jira k'a fɔ olu kɔni bɛ gɛlɛya in kɔlɔ dɔn ka fisa o ka di olu ye ka to France ka jɔn yɛrɛ o kɔnɔna na n'a ma ɲɛ CEDEAO kɔni ma se ka fɛɛrɛ wɛrɛ sɔrɔ fo ka daw ko datugu o de ye fɛn ni a ko gɛlɛya dan tɛ o kadara kɔnɔna na min ye Niger ka denw minnu bɛ jamana kɔ kan olu kɔni y'a jira k'a fɔ ka wele bila ɲɔgɔn ma o ka se ka o faso dɛmɛ fo ka taa bila baloko nasara kɔnɔna jango Niger a ka se ka bɔ dingɛ yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ Général Abdramane Tiani a n'a ka cɛdenw o kɔni y'a jira k'a fɔ min ye san 3 bɔɲɔgɔnko o k'o kɛ min ye jamana yɛrɛ kunna walasa min ye jamana ka se ka balo ka ɲɛ kosɛbɛ min ye ka don k'a fɔ namara ani jurujuruko o ka se ka bɔ o ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na Abdramane Tiani a kɛlen kan k'a fɔ min ye san 3 ko b'o kɛ fanga kunna a ko ma diya Union Africaine fo ka taa bila CEDEAO ma o ka jira k'a fɔ olu kɔntɛna jɛni ko in ye nka a ko kɔn gɛlɛya dan tɛ abada Niger jamana kɔnɔna na an b'a jira aw la k'a fɔ nin waati in na min ye Niger ka denw olu kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni u b'u ka jamana tigilamɔgɔw kɔ minnu ye fanga kɔni daraki Bazoum bolo walasa min ye lafiya a ka se ka na Niger jamana kɔnɔna na nka an b'a jira aw la k'a fɔ gɛlɛya kɔni a bɛ Niger nin waati in na jango baloko gɛlɛya i ka don k'a fɔ balo sɔngɔ kɔni yɛlɛn bɛ nin waati in na Niger jamana yɛrɛ o kɔnɔna na. Bi bamanankan kunnafoni an b'a kuncɛ ni min ye o de ye Sudan ye an b'a jira aw la k'a fɔ maa miliyɔn caman de bɛ yen minnu kɔni taara Tchad dancɛw la ani Sudan dancɛw la min ye Sudan kɔnɔna na bi a ka kala i n'a fɔ tasuma kamu sabula min ye surasi 2 a n'a ka cɛdenw olu kɔni kari bɛ ɲɔgɔn na surasi 2 minnu kɔni kari bɛ ɲɔgɔn na nin waati na a kɔni bɛ ka Khartoum n'o ye ka don k'a fɔ Sudan faaba ye ni ka da koloci f'a kɛra sababu ka maa caman de bɔ o ka jamana yɛrɛ o kɔnɔna na an b'a lajɛ k'a fɔ min ye Sudan ye nka o bɛɛ la ta min ye Union Africaine fo ka taa bila CEDEAO olu kɔni ɲinan bɛ Sudan ka gɛlɛya kɔ nin waati na ka t'o bala Niger gɛlɛya de kan nka Sudan ka gɛlɛya an b'a jira aw la k'a fɔ a ka jugu ni Niger ta ye kosɛbɛ sabula min ye a bɛ kalo 1 a n'a kun ka fɔ bi gɛlɛya kɔni bɛ Sudan kɛnɛya kɔni tɛ yen baloko dɛsɛ kɔni bɛ yen fo ka taa bila a ɲɔgɔnna caman de ma min ye Sudan i ka don k'a fɔ Sudan kɔni bɛ ka boli nin waati na ka t'o kalifa Tchad jamana maa ɲɛmɔgɔw de la a dira k'a fɔ ko maa miliyɔn caman de bɛ yen minnu kɔni dalen bɛ nin waati na Tchad dancɛw la ka sababu kɛ min ye baloko dɛsɛ ani furako dɛsɛ ani bana jugu o kɔni bɛ ka maa kofɔlenw kɔni sɔrɔ o de kama o ye wele kɔni bila jamana maa ɲɛmɔgɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ONU o ka se ka dɛmɛ de ta ka ɲɛsin Sudanɛw ma minnu kɔni bɔra Sudan ni ko taa o kalifa Tchad dancɛw la an b'a jira aw la k'a fɔ a gɔn gɛlɛya tan tɛ sabula a jira k'a fɔ ko diɲɛ ma don o don ko maa 2 ani maa 3 bɔɲɔgɔn ko bɛ to i ka don k'a fɔ o bɛ fatu ka sababu kɛ kɔngɔ ye ka sababu kɛ min ye kɔngɔ ye i ka don k'a fɔ o kɔni bɛ olu kun sɔrɔ nin waati in na ka sanga ni Sudan yɛrɛ gɛlɛya ye an b'a jira aw la k'a fɔ a bɛ kalo 1 a n'a kun ka fɛn bɔ général 2 olu kɔni bɛ ka kɔ da ɲɔgɔn na ka se ka Sudan ne ka dangoloci a jira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni ko a gɛlɛya dan tɛ ko n'a fɔra ko gɛlɛya kan to ta ko min ye san nata la san 2000 ani san 24 ko maa miliyɔn 5 bɔɲɔgɔn ko bɛ sɔn ka kɔngɔ ko ni k'o kɛ Sudan jamana yɛrɛ o kɔnɔna na yanni ka to an ka kɔ don ɲɔgɔn na an bɛ an dɛmɛbagaw fɔ kosɛbɛ minnu kɔni bɛ k'an dɛmɛ jamukan yɛrɛ o kɔnɔna na kanubagaw aw gɛrɛsɛgɛ kɛra nin ye an bɛ dugawu de k'aw ye sa Ala ka an ni sababa Ala ka jamana ni ka basigi an b'a fɔ sa a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ